ambo kɔnɔna na falai shawal kalo jate tara ka anda ne biat le jole de abe dawnu mo de bo sini ni ndra fajiri la mala je parce que luba turu yo quoi songara na falai wolo masiri tawaw ye tanye kelenge an yere ka dugula no ye nyono ye kunungo ofsara ma ko sebe segu marabolo ko nana bi nyono ngaw malo senenaw usigre no malo kuna ko mo ko tika na safalai songara na mi bagara jarai ana le pumakan kala kala me ika maw ya wele soma jep a ko klefle na kambu ka de ngu kana ukana nga kuma sky fana ya wele kan yi doga kuma kan chebe ko be ka chokoroba ta choko nu bla choko fo nguma ai na nga nye fo ho ka usani che do inve tagali falai nimi mabe ukana nga ziga nga kuma ke ko mu ira ko ube ufla be ko ngalonte ko nga ko gele o de be barala o fana ka usa o nye fo le kai na yi nyono fo falai taji songo yeleli gouvernement chesiri mingala amina na anda dola songo madena jamana don fana kero ka munyu minke bi chere la kunungo ka bo sibi kana bamako taji ko agara kataba nani tukuni falai nga jamana nyama ka fu ola ministry me kurango kuna falai mirina kurambala ni barata bolo kurambala aya nyefoli damine barake lawye CIC no yembugo tuka kala yoro ye sibika ofei konondona obora no 9e promotion yi mbugo tigi bisegi bela jilenga jonjon duru makunungo anandado ola sekoni dongo ale mina fale no bifoka abo amta bugo ninga ofei bienali manyogolon bela jilen tara do luma mi seuka ofei ye nyina nsambara kanga gatogo na festival side Niger ma ofei falai o nyene jaw sigira kabini juma sufe ni nyogolon yi adugu saje ka kore baro ke dawda tigete yo o nyinamaya sufe ka nyeneje fana ke minye anga mamin tumo kenaka o vamara berti alena tlaka na idado ola mali aleni irisilakau ana puma o fana ka falai kerengrene ala bibi na minye ko kechugo ye ana dofo ola ka keni mali re minamunu sakosa ina anga musongana do be falai ala alega kalfa minala ale togo dale no mali yere de la mali bibi sango ni ya togo fo falato ni yatime ni demseni munu me tomo ale kunyulu la moro do babulu na fama ko orphelina nyaber ana tuma kan bi sabla mamindo aya jeniro fin ko sebe faso ko ina ni ando ngai so ma ina falai benge koko ale nyumanzera so ko sangoni araga kuma ko ale fana ba ka commandement kunai matachi ale bi bela jilechi o ko male yoro ga jana falai kanga to ga jeli sesi jeli la me no ngo fana jone tuguni ko na te sesi jeli do ngono to do na ja seku ko ya te dugulen to de sesi jeli jena ba segi che ko na mo soro kanga tena ngunjara fana lame ani mamai kuyate alaga hinola mamai kuyate infalai ibe sira kuyate dongoni o fade oye mimen gitar fota gimba kuyate o fana fade mamai olu bade ma draba je baba sisogo demuso ye benge kan bede fone na sa ko boko jelisesi no se kuyate jenaba sagi che tena ngunjara mama ko yate ani abla jabate kulu de dongli da damne nyave kulu de kumbe groupe kele na segu ko ko male tia ko ngato kulu la me kulu be masebe kafo sesi kon be français sigla de falai bo tenangoni mama ko nu fatura ngabla ko mbia badla alere be kabisegi magena ni watina niye benga ga baro e falai ngol ba do tiena se ukati donc le koroma chama babulu o la bamano ngo donc le mande a koromandi
bɛnkɛ an b'a yɛrɛ fo komi a yɛrɛ segira ka taa so a k'a jija sunkalo wɛrɛ a kana n'an bɔr'o la Falaye ko AES ni nanzarala jamanaw olu kɛlen do ka ɲɔgɔn ɲun dɛ sigi mbolo ma sɔn mbolo tɛ Ala fɛ Falaye mbolo bila n k'i sɔn o fana ti maaɲumanya tamaseere ye n y'a f'i ɲɛna yan n ko fɛn o fɛn ka di cɛnin na a y'a bugɔli to ten ten bɛ fɛn kelen min ɲɛ o y'o ye n'o tɛ hɔn nin na ten nin minɛ ten taa yan fɛ ten nafa foyi tɛ nin na Falaye sɔgɔmada in na ko min ye AES jamanaw ye Falaye u fununen do nka u ma jɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nanzaralakaw ka wasabulon min bɛ yen n'o sigilen do Bruxelles-kaw fɛ yen k'olu ye bɔnforola kuma min fɔ ka taa fɛɛrɛ min sigi sen kan ko ka Mohamed Bazoum bila Falaye k'o ye k'i sen do olu ka jamana marali ko la koyi k'olu ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen minnu ye bi nin waati in na u b'a ɲini nanzaralakaw ka wasadenw fɛ Falaye ko bɛɛ lajɛlen kunminɛ kɛlen do k'i labɔ bi koyi k'o kumana k'u ɲɛ t'u ka jamana extension na ko taji t'olu kɔnɔ ye wa ko diɲɛ gɛlɛya min bɛ bi ka kɛ ni Iran kɛlɛ k'u ɲɛ t'o la wa ko degun min bɛ bɛɛ lajɛlen da la bi ko m'olu labɔ fiyewu AES ko ale ka kɔni ka ɲɛsin u ma k'o tɛ dogola ko ye sabula olu y'a yirula k'a fɔ k'u k'a dɔn k'u duuru basi olu yɛrɛ duuru nɔnɔ n'u bɛ jɛ ka kuma u k'u lajɛ u k'u maaya filɛ u kana lajɛ k'a fɔ ko min ye se min bɛ u ye k'u bɛna o ta ko k'o tinti olu kun k'olu tɛna sɔn ma nin waati in na o la min ye nanzaralakaw ka nin wasabulon in ye olu de filɛ ka taa jɛrɛ kɛ nin ye wasaden dɔw ka fara fara ɲɔgɔn kan ko min ye bɛnkan sɛbɛn ko k'aw sɔrɔ Bazoum ko ka fiɲɛ bɔda da ale ma nanzara ninnu Falaye u dɔnko b'an ka kow la o n'o tɛ u tɛ se ka wuli u yɛrɛ ma ten k'a fɔ fiyewu k'u bɛ nin ko sugu kɛ ko bɛ ko la sɔrɔko ta na sira fɛ dugujukɔrɔko ta na sira fɛ lakanako ta na sira fɛ juru jugu ni juru kajibina ni bɔrɔkɔ juru minnu talen do ka don an na a ka ca Ala fɛ u b'olu dɔw kumabɔli nɔfɛ nin ko in na kuma tɛ Bazoum ale wuli o wuli ale tun bɛ fɛn minnu fɔ a ka baara kɛcogo a ka ko kɛcogo o ma dogo maa si la wa min ye Faransilakaw ye a n'olu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ nin waati laban in na Falaye an kan ka jira ko dɔw sɛnɛ na dɛ ni ninnu nanzara bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ bi k'a fɔ ko ka Bazoum bila k'a da taa ka so ka lafiya d'a ma o tuma na ko minnu bɛ ka kɛ cɛncɛnfu ka jamanaw la olu ɲɛ fiyenen do wa walima u ɲɛ t'olu la de Falaye Nations Unies kɔnɔna na siɲɛ joli Mali ye sɛbɛn ta ka ɲɛsin Faransi ma ko a ye waleya cɛjugu minnu kɛ Nations Unies kɔnɔna na hali bi AES jamanaw taara siɲɛ joli ni sɛbɛn ye k'a yira k'a fɔ ko Faransi pankuru bɛ pan u ka dugukolo kunna ko ta tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ siɲɛ joli min ye nanzara jamanaw ye u ye wulikajɔ o ko la k'a fɔ k'u b'o o ko kɔn AES jamanaw ko olu ye wulikajɔ kɛ k'a ɲini Conseil de sécurité fɛ ka taa n'u ka daliya jɔnjɔnw ye k'a yirula k'a fɔ bi waleya minnu bɛ ka kɛ u ma jɛn n'u ye Ukraine jamana ale bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka Bamajɔ ni wale kɔkɔrɔma donni min kɛ k'a baaraw kɛ ka marifaw d'u ma k'olu taara nin kɔ Nations Unies na ko taama mɛnɛ sisimabɔ u ma kala don u ɲina ka bɛn n'o ye u n'u ka daliyaw bɛ ɲɔgɔn na min ye k'a yira k'a fɔ min ye diɲɛserege naani jamanaw ye olu bɛ ka wulikajɔ ye ko tumana maa minnu b'a la bi ko ka Bazoum bila olu bɛ mini jo sariya jamanatigiw k'u ka kumaw bɛ mini waati min na fana o nanzarala jamana kelenw ye bɛnbɛnbɛn kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan tajiko gɛlɛya k'a lajɛ k'o wuli Mali la k'a lajɛ k'u bɛ Mali yɛrɛ dafiri ko tumana ko ninnu jɛkulu ninnu tun bɛ min olu tun bɛ yɔrɔ jumɛn o tumana o m'olu ko ye wa jamanadenw ka tɔɔrɔ jamanadenw ka ɲani jamanadenw ka degun min ye fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ko bin bɛ ka kɛ jamana ninnu kan ko tumana k'olu ka jo sariya ye fanfilama ye wa olu y'a yira fana k'a fɔ bi min ye diɲɛserege naani jamanaw ye u da delen do bi u tɛ kuma sini ka kɛ ni AES jamanaw ka degun ye min ye Faransikaw ka maa dɔ bɛ yen utukalo san 2025 n'o ye Yann Veziri ye ale minɛna Mali la yan ko sabula a tun b'a fɛ ka fangadaraki kɛ ko tuma na Union Européenne députés tun bɛ mini diɲɛserege naani jo sariyabaw tun bɛ mini kabini Faransi ko k'a ka maa tɛ kabini Faransi ko maa min don ko a bɛ baara kɛ ten fo ka n'a kɛ yɛrɛ sa u yɛrɛ nan'u jɔ kangalanka ko service de renseignement maa don Union Européenne ma fɛn fɔ o la dɛ Union Européenne ma fɛn fɔ fana waati min na binganiw taara ka ɲɛsin Burkina Faso ma min ɲɔgɔnna kɛra Mali la yan janvier kalo in ale kɔnɔna na n'o tɛmɛna sisan Burkina Nigerkaw fɛ yen min olu ka pankuru jigiyɔrɔ ye dosili min taara kɛ ye Iranium ɲinini kuma o kumana ko Union Européenne tun bɛ mini
General Abdurahmani Chani aduma dogo dɛ a ko ko jamana ɲɛmaa minnu nɔ bɛ nin ko in na Chani ka kuma do falai k'o ye Benin ta ye o ye Côte d'Ivoire ta ye u bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ donnen do Faransi ta fɛ a ye si o kɔn k'o bɔgɔrɔ dɔn k'o fɔ bɛɛ ye k'o tuma na ni député minnu b'a la ko ka Bazoum bila k'u tun bɛ mini u tɛ se ka kuma ninnu na o u tɛ se ka fɛn fɔ ninnu na o u t'u da don ninnu na o sabula u bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen de la laɲini ye kelen de ye min ye wolomasiri taba minnu filɛ fanga la anw fɛ yan u bɛ se ka olu bɔ yen cogo min k'u sagonamaw sɔrɔ o la sa ko min y'u ka misaliw ye u ka miirinaw ye u ka baarakɛcogow ye k'a fɔ k'u bɛna ka na kalan kɛ an ka maaw kunna AES jamanaw ko k'u tɛna jɛn n'o ye tuguni o de la Burkina kɔnɔna na wulikajɔ kɛra ka taama kɛ min ye Niger kɔnɔna na wulikajɔ kɛra ka taama kɛ musolakaw bɔra k'u ka dimiw yira welewelemadaw dara Bamako yɛrɛ kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko Union européenne ye fɛn min kɛ nin ye a ma ju ye bi a ma ju ye sini wa k'u ka bila u kunna ko min ye AES jamanaw ye u sigilen tɛ k'u bolo fila da u sen kan dɛ u tɛ ka fɛn fɔ nka u tɛ ko kalama k'o cɛ ka jan ɲɔgɔn na wa min ye Union européenne ye k'a k'a dɔn k'a fɔ ko jɔnya waleya ani jɔnya sɛbɛnlenw ani jɔnya taabolo ko olu banna a mɛnna. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye. Fala ye sɔgɔmada in na an bɛ taa anw yɛrɛ ka dugu la han yɛrɛ ko ni maa ko ti kelen ye bamanciwale ni ɲuguwale kɛbaaw u b'a ka zole da cogo u bɛ k'a da ten nin waati in na ɲɔnɔmana kɔnɔna na fala ye degun ni kelen tɛ fila kɔni ma anw fɛ yen ɲɔtigɛ tɛ se ka kɛ kungo taa ma nɔgɔ min ye dugu caman bɛ yen bi degun bɛ olu kan armée kun ye capitaine dɔ bila ka taa waati dɔ la fala ye o ye tatugu maaw la ye kosɛbɛ ka bɛɛ lajɛlen bila sira kelen kan ka baara caman kɛ nka a nana ye k'a fɔ armée ka baara fala ye kalo wɔɔrɔ don capitaine kɔni dara nka yan'a ka taa a ye nɔ to han ɲɔnɔ bɛɛ bɔra o kalama min y'an ka dugulama caman ye foli ta ka ɲɛsin ale ma kunna sini ko wolomasiri taba ka wulikajɔ dɔ kɛra ni pankuru ye o y'a sɔrɔ bamanciwale kɛbaa jɛkulu dɔw bɛ yen u b'a fɛ ka ɲɔnɔnkaw bɛlɛ ka taa bingali kɛ ka ɲɛsin u ma min ye armée ye maa tun bɛ bɛn dɛndɛn in na a y'a bɛɛ lajɛlen halaki u n'u bololaminɛw bɛɛ lajɛlen min ye armée ye a ka baaraw tora sen na sanfɛla la yen fana ka lakɔlɔsili kɛ ɲɔnɔnna marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na baro kɛlɛtigi ko sa ko ka wolomasiri tabaw fo ka nin wulikajɔ ni nin cɛsiri in na ko wa k'u ka wulikajɔ in ka dɔ fara a kan hali bi ɲɔnɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na fala ye n'an bɔr'o la nin waati in na min ye Mali ye a ma ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye o ye mun ye o ye k'a yira sa k'a fɔ nin waati in na min ye taji ye fala ye a sɔngɔ yɛlɛla koyi Mali gouvernement kun ka sago kun ye min ye o ye fɛɛrɛ ka sigi sen kan ɲɛtugu ka sɔrɔ ko in na u ni juraw ka bɛn hali ni gouvernement yɛrɛ bɛ fɛn dɔw ta ka se ka olu sigi sen kan cogo min yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na sɔngɔko la nka Mali a ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan n'o ye gouvernement ye siraw lakanali bamanciwale ni ɲuguwale kɛbaaw olu bɛ bingali min kɛ an ka siraw kan k'olu lakana min ye tɔnɔ ye ale ni dɔdanbolo tɔnɔw ka se ka dɔ bɔ olu la a yɛrɛ fan fɛ juraw ka se ka baara kɛ cogo min na min ye sɔngɔ kana yɛlɛ fala ye ko ni b'a fɛ ka fɛrɛ folo ma kana to a k'i k'a lamini dɛ nka folo ye an k'a lamini sabula nin sen ta n'o kun ye gɛlɛya tɔ nin kun ye sokɔnɔ gɛlɛyaw ye nin bɔra diɲɛ la ko i fala ye aw ka dugu in tɔgɔ ye di dɛ aw ka fɛn in tɔgɔ ye di yɔrɔ in i bɛ min tɔgɔ fɔ ɲɛna kuma bɛɛ taji ta yɔrɔba in trois de Dumouze an t'a dɔn jumɛn de don deux trois dormuz fala y'a kɔlɔlɔ sera an ma han
gouvernement ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ka jate sugu bɛɛ bɔ fala ye juraw ko n'a ma fara a kan olu tɛ se k'a feere u ka bɔ ti y'a la o la gouvernement kɔni y'i gɛrɛ tɛ sabula ni 200 ni 30 kun fɔra ni 200 ni 40 gouvernement ko k'o ka ca k'u k'a lajɛ ale bɛ dɔ bɔ a ka sɔrɔw la yaasa an ka se ka lafiya nka fala ye OMAP ɲɛmaaw ko ka malidenw de fo dɛ an bɛ nin fɛn fɛn la nin ye jama de sɔnnen don nɔn tɛ jamanaw la a tɛ ku i la yɛrɛ o la sa taji n'o ye essence ye ale kɔni kɛra 175 ye min ye gasoil ye o de sɔngɔ yɛrɛ cayara kosɛbɛ fala ye min ye 180 dɔrɔmɛ 4 ale bɛ o la bi pɔnpu la nka an tɛ se k'a ye fɔlɔ han awɔ gasoil kɔni tiɲɛna on sont pas vu hein on sont cherché donc OMAP maaw ko nin waleya min kɛlen filɛ n'o ka directeur PDG ye Jakarija Danbele a ko gouvernement bɛna fɛɛrɛw sigi sen ka fala ye ko in bɛ se ka fo maaw la cogo min ye transport ko ta na sira fɛ min ye sanifeere ko ta na sira fɛ DNCC ale na dɔ fara a ka bolobaaraw kan tuguni yaasa jamanadenw a kana taa kɛ sɔngɔw ye sɔngɔ minnu tɛ se olu kɔrɔ gouvernement ye degun min kɛ ka waleya minnu ta nin ko in na o bɛ se ka k'u bɛɛ lajɛlen la cogo min na laɲini ale kɛkun ye o ye u y'a yira fana k'a fɔ sa ko min ye minisiriso yɛrɛ kɔnɔna ye fala ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛna sigi sen kan ko Musa Galabu ale bɛ taama la fɔlɔ n'a nana ni juraw na ɲɔgɔn ye da dumunifɛn feerebaw na ɲɔgɔn ye balotigiw na ɲɔgɔn ye yaasa cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ n'u y'olu ta n'o ye fɛɛrɛ 10 ye a lawaleyali bɛ se ka kɛ cogo min na nka ko jamanadenw k'u tulo ma kɛrɛbasigi ka fala ye kuma kibaruyaw bɛna d'u ma don nataw kɔnɔna na yaasa an kana taa gɛlɛya fara gɛlɛya kan kana degun wɛrɛ se an yɛrɛ ma énergie du Mali ale kɛra yɔrɔ min ye sa fala ye bolodimi don min ye bolodimi min don ni bolo dun furuna a bɛ d'a tigi de kan na dɛ o la wele bilara professeur Cɛmɔgɔ ma ale min ye kalanfa ye k'a kana nin ko in ɲɛnabɔ fala ye ko yanni maa min ka siga fɛnba fofo nɔ na min dara n'a ye o ɲini k'o dɔn Cɛmɔgɔ kɛlen don bi ka mun sigi sen ka fala ye n bɛ taa ta tigiw da a sun kɔrɔ o de la a yɛrɛ wulila a minisiri ka taa baarakɛlaw de fɛ yen koyi karisa e bɛ yan san joli i bɛ ka mun baara kɛ yan ji tɔn yɔrɔw la ji baara yɔrɔw la énergie wocɛw kɔnɔna na syndicat cɛma fala ye a k'u ma ale ka dayɛlɛlen dɛ sabula olu bɛ sanfɛ olu bɛ se ka fɛɛrɛ dɔw dɔn nka ale min ye minisiri ye ale ka dayɛlɛlen ni fɛɛrɛ ko don ni baara kɛcogo ɲuman don ni mɔgɔw nana maa si tɛ jɔ u ɲɛ fala ye an yɛrɛ bɛ se k'o seereya sabula an y'a ye k'a fɔ maakɔrɔ dɔw bɛ yen u tun bɛ baara kɛ énergie la u wulila ka s'a ma n'u ka fɛɛrɛw ye fala ye u bɛ k'a kow jateminɛ min ye minisiri ye a ka taali ka taa baarakɛyɔrɔ ninnu lajɛ fala ye a kɛkun fɔlɔ ye mun ye degun min yɛrɛ bɛ baarakɛlaw yɛrɛ kan fɔlɔ olu minnu yɛrɛ ye baarakɛlaw ye degun jumɛn b'u kan ka se ka o dɔn o kɔfɛ mun ni mun b'u bolo o de la a taara SOMAGEP la ka taa SOMAPEP la laboratoire min bɛ jiko ɲɛnabɔ Tawusakaw min ye OMVS bolofara min sigilen don an fɛ yan Cɛmɔgɔ ye baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn k'a sinsin a kan fala ye ko foyi tɛ yen min tɛ se ka kɛ n'an bɛnna k'ale ka da dɔrɔn tɛ dɛ baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen i ka ɲɛmaa bɛɛ ka da bɛɛ yɛlɛlen don i ye ka n'i sigi a ka cɛ i sigilen ɲɛna ni olu m'i lamɛn t'ale minisiri fɛ yen fala ye ale b'i lamɛn wa a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin baara in ye u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ se ka ɲɛ cogo min na laɲini ale kɛkun ye o ye bi minisiri Cɛmɔgɔ Tarawele bolo an b'a dɔn k'a fɔ fala ye n'a tora nin na a bɛ ɲɛ sɔrɔ ko la nka a ka lawaleya yaasa jamanadenw fana bɛ se ka lafiya cogo min na sabula caman kɛra muɲu na nin waati in na ji ni kuranko la o la n y'a f'i ɲɛna ko SOMAGEP maaw y'an wele n'Ala sɔnna a ma an n'u na ɲɔgɔn sɔrɔ n'an bɔra yen minisiri Umu Sali Sɛk baara ni baaradege minisiri ale ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan premier minisiri Jabala la ko baara 265 k'o de sera ka sigi sen kan san 2025 kɔnɔna na kɛnɛ kan Keba Jalo tun bɛ yen ale ye min sɔrɔ minisiri bolo an ka dɔ lamɛn a la a baaraw kɛcogo n'a sɔrɔ cogo la u sera ka min sɔrɔ san min tɛmɛna min ye san 2025 2025 baara minnu sera ka sɔrɔ a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o ye 69 ani 298
o kɔnɔna la aw yɛrɛ y'a dɔn an ka jamana 2025 kɔnɔna la kabiri waati jan mais hali 2025 kɔnɔna la a ye gɛlɛya caman sɔrɔ donc o gɛlɛya ninnu fana y'a kɛ baaraw dɔw fana tiɲɛna caman ka baara tiɲɛna donc o baara minnu tiɲɛna o san kelen in kɔnɔna la 2025 olu bɛnna 3,775 ma donc n'olu bɔra baara minnu sera ka sɔrɔ o kɔnɔna la donc an bɛ se k'a fɔ 2025 kɔnɔna la baara 65,503 olu de sera ka sɔrɔ gouvernement fɛ ani secteur privé kɛnyɛrɛye baarakɛlaw donc n'o bɔra yen nɔ an bɛ se k'a fɔ o baara ninnu secteur public o ye gouvernement ye olu dɔrɔn sera ka baara hakɛ min di mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnyana denmisɛnninw ma o ye baara 40,566 donc an bɛ se ka a fɔ ko gouvernement y'o de di donc o bɛ bɛn an y'a fɔ cogo min 59% ma n'o bɔra yen nɔ kɛnyɛrɛye baarakɛlaw o san kelen in kɔnɔna la donc 2025 olu ye baara hakɛ minnu di o bɛnna 2,772 ma donc an bɛ se k'a fɔ 2025 n'an y'a ta san 5 kɔfɛ ka na bila 2025 la baara minnu sɔrɔla Mali kɔnɔ 2025 ta de cayara n'a bɛɛ ye gɛlɛyaw bɛɛ kɔfɛ o b'a yira gouvernement du Mali kɛrɛnkɛrɛnyana président de la transition général d'armée Assimi Goïta cɛsirilen don denmisɛnninw ka baarako la kosɛbɛ a n'a ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga. n'an bɔra yen fala an bɛ taa sibikaw fɛ yen kunun ko npogotigi 80 minnu bɛ yen ni olu tun bɛ kalo 6 kalan na CAS kɔnɔna na olu ka kalanbila ni u ka jɔnjɔndi tun bɛ yen baara in kɛnɛ kan sa min ye ministre min bɛ baara ni baaradege kunna ale ka secrétaire général n'o ye Dirisa Gino ye a ka baarakɛyɔrɔ maaw caman tun bɛ yen ka taa se secrétaire chef de cabinet ma n'o ye Sare ye ale ni directeur Yakuba ale tun bɛ yen ani baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen sibikaw préfet n'a ka danga filaw fana tun bɛ ka taa se monsieur le maire Dawuda Keita ma bɛɛ lajɛlen sigilen tuma min na fala ye babu kɔni nana ta sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ fana kɛnɛ fana kan ye min ye muso minnu bɛ yen n'o o ye fasodenɲumanya waleli la teliyali ye olu fana tun bɛ kɛnɛ kan u ka ɲɛmaaba n'o ye madame Katile ye Ajaratu Sen ale n'a ka maaw nana muso 150 fala ye ko siyodi yɔrɔ la k'an y'a dɔn ko muso kun ka ca o ye han tigɛdɛgɛ di waati selen ne nana ne ni n ba nana ne ba n'a terimuso nana fana n'a terimuso nana fala ye fo ka sala a ka tariti banna kunu o la sa kɛnɛ kan min ye babu dayɛlɛli la maire ye bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn CAS ye nafa min ɲɛ ani ale ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ a ko k'a ma nimisa fiyewu ale kɔfɛ sa min ye CAS yɛrɛ directeur ye Alassane Bore a ko npogotigi 82 de donna fala ye nka 80 de sera ka ko in kuru tigɛ jɔnjɔ bɛna na di olu de ma min ye bɛɛ dan sa a ko Abibatu Inde ye ale ka kuru ye 17 buruburu 92 ye ale de bɛɛ lajɛlen dan min ye Bore tilalen kuma na fala ye paracetamol ye kɛnɛ ɲama fifa o kɔfɛ sa CNT maaw olu ka maa min tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye honorable Keita ye commission tɔgɔla ale fana ye kuma ta o kɔfɛ jɔnjɔndiw ka sɔrɔ k'a daminɛ maa 80 na ka taa se maa gale ma bɛɛ lajɛlen ka jɔnjɔn dira ma somaw ni limanaw ni teriw bɛɛ lajɛlen ɲɛna madame Katile ale nana o kɔfɛ ka foli ni bonyamasegin kɛ
min ye Dirisa Gindo ye a ye foli ta ka ɲɛsin maa nana kɛnɛ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo ministre tɔgɔ la ka yafa deli jama fɛ sabula ale ma se joona fala ye o ye ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila retard ba la heure kelen ɲɔgɔnko a y'o yafa deli kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ministre ka secrétaire général ko nin baara min filɛ ka kɛ nin CAS la nin ye a b'olu wasa a b'u kunna wolo sabula CAS ta ye fu falaki ye fala ye tɔgɔ sɛbɛn sara tɛ yen kalan sara tɛ yen k'a fɔ ko n bɛ nin bɔ o tɛ yen i bɛ dumuni kɛ fu i bɛ si fu i bɛ furakɛ fu wa n'i tilara fana ni kalan banna donbolo bɛ k'i ye yɛrɛ ka t'i sigi yɛrɛ kɔ a la nka yanni nin lajɛ in cɛ fala ye npogotigi minnu tun bɔra yen k'a daminɛ fɔlɔ la ka na se 9nan ma olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka baro kɛ degun min b'u la CAS ɲɛmaa n'o ye Sala Babi ye a ko ni Ala sɔnn'a ma k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ fala ye npogotigi minnu bɛna bɔ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma minnu mana se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye mɔgɔ 6 ka kɛ n'u ka sigidaw ye u bɛna olu fana fara ɲɔgɔn kan ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma Sala ko min ye nin baɲumankɛtɔn in ye n'o ye Claude Cira ye ka bɔ Alimankaw fɛ yen ale ko de ye min ye sigidaw ye togodaw ka se ka yiriwa dugubakɔnɔmaw bɛ fɛn fɛn sɔrɔ k'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o de la sa Claude Cira ka baara la fala ye u ye fɛɛrɛ sigi sen kan kalasa k'o ta k'o kɛ misali ye yeelen bɛ yen kalanso bɛ yen siraw dilannen don ji bɛ u bolo fɛn o fɛn bɛ yen ni maa b'o sɔrɔ duguba kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ kalasa bi wa kalasa fana min ye u ka usine fana bɛ yen usine na tigatulu dilanyɔrɔ bɛ yen bagan fagali k'a boso n'o ye laboratoire bɛ yen ka taa fara baganw yɛrɛ lamarayɔrɔ kan min ye musow yɛrɛ ka bayɛlɛmayɔrɔ fana o fana minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ yen baara in kɔni kun cɛra sa madame Katle ale n'a ka musow olu taara ka taga usine yɔrɔ in lajɛ kalasakaw fɛ yen o kɔfɛ an ka sɔrɔ ka tilelafana don k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye npogotigi 80 wɛrɛ o bɛna na don kalo kura nata ye ka tila ka kalo 6 kɛ yanni san ale ka yɛlɛma sibikaw fɛ an ye min sɔrɔ kununko nin ye an bɛ taa fa fɛ yanni an ka segin ka na don an ka babu tɔ la bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye ɲɔnɔ sɛnɛkɛlaw u y'a yira k'a fɔ nin waati laban in na tiɲɛ yɛrɛ la degun b'olu kan u ye malo sɛnɛ a caman malo tɛ ka san o la sa damakasi ko humu kɔnɔna na Bakara Jara ka bɔ ɲɔnɔ ale ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. Assalamu alaikum Kasim Tarawele an baraka ne tɔgɔ ye Baraka Jara ne bɔ ɲɔnɔ kilomètre 17 tiɲɛ na gɛlɛya dɔ kɔni m'an ka ɲɔnɔ jamana kan sisan a y'an kamana gan yɛrɛ de n'o ye malo ko ye vraiment malo b'an bolo yan ala ti fɔ ala ko joli don ala ti fɔ malo la ko joli don an ka waati dun ye nin marisi ye juru bange juru ba mɔgɔ minnu na ani jisɔngɔ juru a bɛɛ de bɛ sara a bɛɛ dɛlɛ ni marisi de 31 marisi n'a fɔra ko sɛnɛfɛn minnu b'an bolo fana a prix ka ben yɛrɛ o tɛ kojugu ye mais a ti fɔ ko joli yɛrɛ don an bɛ hukumu kɔnɔ sisan fana an bala ka angɛrɛ san angɛrɛ jɛman na finma 5000 1400 ni 800 an mago bɛ jɔ fɛn minnu na an b'olu sɔrɔ gɛlɛya la mais ni an ka sɛnɛfɛnw sera pour an ka se k'olu fana feere ka o gɛlɛyaw furakɛ an b'olu de feere 2 su la bon ale 2 su yɛrɛ jugu an t'an ɲɛna koyi ne yɛrɛ min filɛ ka kuma i fɛ bi depuis an ni sunkalo tɔ ye tile 10 ye ne ye n ka malo wɔrɔ n ko n b'a feere ka n ka angɛrɛ san ka kɛ n ka contre saison na hali bi ma an b'a fɔ malo na ko joli don malo turulen dɔɔni de b'a jɛ kalo 2 la e ma angɛrɛ k'o la e bɛ mun sɔrɔ o la tiɲɛna a y'a lajɛ an ka kuma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka sɛnɛkɛlaw ka ko ta ba la sinon kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ gɛlɛya b'an kan dɛ gɛlɛya b'an kan yɛrɛ a dɔn tɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ye sira di jagokɛlaw ma k'u ka taa balo ta kɔ kan k'u ka balo ɲini ka don n'a ye jamana kɔnɔ
Senegal b'a ka jamana ka yana ka taa balo ta ko kana a b'a ka jamana kɔnɔ ta la n'a sɔrɔ a b'a bɔ a b'a san n'a ta b'a ta ka ta ko mɛ malo b'an bolo yan n'aw taara malo ta ko kana a du juru tɛ ka to sarabali tiɲɛna kasum ɲɔnɔngɔ an degu ma bi dɛ an degu mɛ kuma da de t'an bolo kuma da foyi t'an bolo ci ɲɔnɔ jamana bɛ lahalaya min na a dogon tɛ mɔgɔ si la gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan mɛ kɛrɛnkɛrɛnma ka san ko minnu m'an fɛ yen nɔ ɲɔnɔ jamana in nka bɛɛ bɛ siran i y'a faamuya a kɔni an b'a ɲini a fɛ a ka lase jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'an ka gɛlɛyaw k'a lajɛ yɛrɛ de a lajɛ mɔgɔ baden de b'an fɛ jisɔngɔ tɛ sara bange juru bɛ yen nɔ angɛrɛ juru kɔrɔ bɛ olu sara tɛ jisɔngɔ nani filɛ sini ɲinɛ kɔnti saison minnu b'an bolo fana angɛrɛ sɔrɔlen tɛ ka k'olu la sɔmi sɔnni an ka sɔmi préparation daminɛ gɛlɛya contre gɛlɛya an kɔni kamana guwana tiɲɛna a y'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye n'o tɛ an ta y'a gɛlɛya la vraiment o de tun bɛ ne bolo ka fɔ i ye awɔ an bɛ jaba ni fɛnw minɛ dara n'an bɛ fɛn sɔrɔ la sisan jaba yɛrɛ selen jaba binna jaba 30 25 25 Kasimu ni nana fɛ ɲɔnɔ jamana ka kabakuru ɲɔnɔ ka jeune bɛɛ taara tamayɔrɔ la an mɔgɔ kelen kelennin minnu bɛ n'an b'a la ka baara kɛ diɲɛ degun dan don wallahi diɲɛ degun dan don an y'an ka dugu la ne bɛ ɲɔnɔ dugu min na yan nɔ i nana bi nɔ kabako don mɔgɔ yɛrɛ tɛ ɲɔnɔ jamana ka bilen sɛnɛkɛyɔrɔ baara diya ye denmisɛnninw ye baliku tɛ se ka baara kɛ bi an ka denmisɛnnin bɛɛ bɛ namanda la bɛɛ bɛ namanda la hali n'i yɛrɛ fa i den bɛ taa e b'a ye e den bɛ baara kɛ jaba da wusu a ka malo da kalo 6 kalo 7 hali 21,000 a t'a sɔrɔ a tigɛ la mɛ a ɲɔgɔnnaw bɛ taa jamana kɔnɔ damanda la kalo 1 kalo 2 u bɛ na ni moto 100,000 ni kɔ 1000 ka na kabakow kɛ tiɲɛna a y'a lajɛ n'o tɛ an ka yan a sigi kɔni sɔnna bɛ ɲini ka kɛ dɔni kuma ye dɛ a sigi gɛlɛya ko kuma kɔni t'a la bilen gɛlɛya ko kuma kɔni t'a la Kasimu Tarawele o de tun bɛ n bolo bi sɔgɔmada in na ka f'i ye a y'a timina diya an ye n'Ala ni kira sɔnna ma n'o bɔ kuma na nin yɔrɔ in na n dugawu dɔn Ala k'an bɛɛ sababa ma. Biennale Samba fila ale ni 27 baaraw daminɛna Buguninkaw fɛ min ye tumutukaw ye olu taara ka taa jɔnjɔn d'olu ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ndolati tɛngɛ min tɔgɔ talen don Musa Jakitera n'u b'a wele ko Yuta Buguninkaw u y'u ka duguden bɛɛ lajɛlen wele kabi dugu donda fo ka taa se ndolati kɛnɛ in na minisiri Mamu Dafe n'a nɔfɛmaw u y'u sɛnsɛn ka taa n'u ye dunanjigiso kɔfɛ min ye tumutukaw yɛrɛ olu ni mascotte nana général de brigade Ousmane Wele Fulakɛ ale yɛrɛ nana n'a ka cɛdenw ka taa se contrôleur principal de police Bakun Kante ma ne ale tumutukaw ka gouverneur ye Fala ye a ye jɔnjɔn ta minisiri Mamu Dafe k'a d'o ma ko Dafe e de ye nin di ne ma ko ne ka ko in labɛn anw da banna pewu i ka minɛn filɛ nin ye i b'a di maa min ma a d'o ma o y'a sɔrɔ kabini tumutukaw ka biennale kunjɛli la général de division Ablaye Mayiga premier ministre Fala ye ale y'a yira sa ko biennale yɛrɛ taacogo filɛ nin ye cogo min ko yɛlɛma ka don labɛn kɛcogo la koyi ko k'a cun ka bɔ ɲinan san wɛrɛ i b'a labɛn k'o man ɲi o la sa ale ye marabolo 3 fɔ a fɔlɔ san 2027 ko Buguni k'o labɛn min ye san 2029 ye ko Kulukorokaw k'u sigi k'o labɛnni kɔnɔ Fala ye san 2031 ko Gawokaw ko olu l'o labɛn kabi sisan ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka labɛn sabati Fala ye o la sa Bugunikaw kɔni ka jɔnjɔn dili kɛnɛ kan ministre Mamu Dafe ko général d'armée Asimi a ye min laɲini u fɛ o de ye nin ye Buguni gouverneur yɛrɛ ko k'a nisɔndiyara sabula kabini sisan dugudenw bɔra a ko biennale tɛ seko ni dɔnko dɔrɔn yɛrɛ Fala ye ko min don ko dugujɔ ni dugu yiriwali ni dugudenw ka baara ko o de don Fulakɛ n'o ye Ousmane Wele ye a ko sa ko Buguni n kana bila kunna k'a kelen ta don dɛ ko Mali bɛɛ ta don o la ale bɛ wele bila Mali bɛɛ ma Buguni fɛrɛ kɛnɛ min sigitɔ filɛ nin ye san wɛrɛ a ka kɛ kɛnɛba ye Bugunikaw fana ye wele bila olu fana ma kɛrɛnkɛrɛnnen na u bɛ fan o fan fɛ u ka se ka na se ka jateminɛ kɛ ka se ka baara in sigi sen kan kɛnɛ ka an ka maa min tun bɛ yen o ye Keba Jalo ye ale ye kuma di Bugunikaw olu yɛrɛ ma Fala ye sifinw ka tɔn ɲɛmaa n'o ye Karimu Jakite ale kumana
o kɔfɛ min ye Bintu Jara ni ale bɛ Mayigalakaw ka sigi la ka fɔ ɲɛmaa Buguni o kuma na ministre Mamu Dafe ale na kɛ k'a kuma kuncɛ. Monsieur le ministre, idanse Buguni. Buguni ka kano on b'a fɔ ngiri sɛnɛ. Ini sɛnɛ bi, ini sɛnɛ sini. Ni Ala ni kira jɛn'a ma. Baara min da donna Buguni bolo. I tɛ fɔ i jigi kɔ. Jamanakuntigi a tɛ fɔ a jigi kɔ. Gouvernement tɛ fɔ a jigi kɔ. Ala ni Buguni gouverneur ani Buguni préfet ani Buguni population bɛɛ lajɛlen barika kama baara nin a bɛ kɛ kunna wolo sugu bɛɛ lajɛlen Buguni yan. An b'o f'i ye. Monsieur le ministre, Buguni ye Mali région 15nan de ye. Mais Buguni ye Mali kɔnɔ région 4nan ye min jama de ka ca. Après Kayi, Kulikoro, Ségou, Buguni vient en 4e position en termes de la population. Donc Buguni tɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ye yɔrɔ fitini ye Maliko la. Buguni tɛ yɔrɔ ye Mali jɔra yɔrɔ min kɔ o yɔrɔ tɛ Buguni ye. Buguni yani ka kɛ région ye Buguni ye Mali cercle 2nan ye. Depuis 1893 Buguni kɛra cercle ye après Bafulabe. Tubabu commandant 69 de ye tɛmɛna Buguni yan yani indépendance cɛ. Donc Buguni ye yɔrɔba ye yɔrɔ kɔrɔ don Maliko la. 2027 biennale organisation di Buguni ma bi y'o témoignage don dɔ de ye k'a yira Buguni région den bɛɛ b'a yira Mali population bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ jamana ye nin jɔyɔrɔ danaya min ta k'a d'u ma k'a yira o la k'a fɔ a diyara an ye et que an seko ye fɛn fɛn ye an b'o kɛ pour que a ka se ka labɛn ka ɲa. Bon jeunesse jɔyɔrɔ ye mun y'a la qui part vraiment du biennale l'organisation même du biennale i tɛ se k'o fɔ cogoya si la n'i ma wele bila sifinnakaw ma. O de kama ci fɔra an ye an ka gouverneur bolo an bɛɛ de bɔra Buguni cercle 10 kɔnɔ ka se yan bi ka ni mɔgɔ ninnu kunbɛn ministre de la culture a n'a ka jama ni commission d'organisation fɛn o fɛn n'a sen bɛ don biennale in labɛnni na an bɔra ka na an se yan bi pour que fɛn nin bɛ se ka labɛn 2027 kɔnɔ cogoya min na ka o témoignage ninnu kɛrɛnkɛrɛnya k'a yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na. Mascotte nana di anw ma Buguni yan bi biennale 2027 mascotte anw kɔni kuma tɛ anw da kuma t'an da ɲagari kɔ kuma tɛ an da a diyara an ye a bɛnna an ma sabu mun na an y'a laɲini biennale tɛmɛnen n'o kɛra Tɔnbɔkutu an y'a laɲini ko fɔ an ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ Ala nana kɛ an y'o ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ɲɛmɔgɔyaw sɔrɔla o ɲagaɲaga b'an kan ka tila ka na fɔ ko biennale bɛna kɛ anw yɛrɛ fɛnɛ fɛ en 2027 donc o ye ɲagaɲaga kelen ɲagaɲaga kan kuma t'an da an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw de fo olu minnu ye nin hakilina ta k'a fɔ ko biennale bɛna kɛ anw fɛ Buguni yan o tuma na a diyara an ye a bɛnna an ma an bolo fila y'a minɛ. Bon mascotte nana Buguni nisɔndiya tɛ fila kelen y'anw ta y'an Bugunikaw ta ye bi b'an profite o la ka général Asimi Goyita n b'a fo a ye bonyaba min da Buguni kan vraiment a bonya diyara Bugunikaw ye a bɛnna Bugunikaw ma k'a ni ce fana b'a fɔ a ɲɛna Buguni bɛ yan ka dɛmɛ a la fɛn bɛɛ lajɛlen na an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini n'o ye Buguni société civile mankan ye. An bɛ gouverneur fo a ye Buguni cɛ n'a muso bɛɛ labɔ pour que ka biennale mascotte kunbɛn a diyara n ye foli fɔlɔ o ye an ka jamanakuntigi ta ye n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye ale de y'an ci a n'a ka premier ministre Gale général division Abdoulaye Mayiga nin ye kalo 3 ye Tɔnbɔkutu biennale kuncɛ don u y'a ɲini u y'a yamaruya ko biennale san wɛrɛ biennale ka na kɛ Buguni an bɛ jamanakuntigi fo a ko waatiminɛ na donc an nalen bɛ ni mascotte ye ka na o ci de lase
ani Tombouctou gouverneur pour que kana passation ke gouvernement mais foli flana oye Tombouctou ka foli amu fo uka bara nyuma min temena salon bienal kunche ko mana amu fo uye mali be bismillah niya jite bina bienal nina je gansante façon ko de do kilinya de do abe jamana kilinya ira abe jamana sabatili ira abe jamana sekoni dongo ira abe jamana sekoni dongo donia sabati demsununa aba ke sida be wala wala mo demsunu ti mi ñogona bu ñogon donc sobe donc bienal ye feñe jamana sekoni dongo dossier mbadu mali kono ode kama ambe Tombouctou fu amena passage ke bugunima amba don nous ma teme Tombouctou kan tuna desola merci donc kama ambe bugundukaw fu parce que anyaye bi kabini wolo seku ya kumbe jogo na ya bunya a jaraye donc amu fu nuka wi ka joye ambe do ke bienal ni mina damna baro bina damna buguniya ala ka ke ko sabatili ka ke ko sanway ka ke sababu akana ni ben jamana ko aka maldon ka ben aka maldon ti jamana Seko ani dongo kene kɔnɔna na an bɛ taa segukaw fɛ min ye kɔrɛ maaw ye olu y'u ka ɲinansan baara mun kan ka kɛ n'o ye groupe Zekaki ye ale y'o bɛɛ lajɛlen danganamaya bɛɛ lajɛlen ye k'a daminɛ kabi juma tɛmɛnen sufɛla la n'o ɲɔgɔnlɔn bɔra o dugusajɛ sibiri fana u ye barosigi kɛ barosigi min senfɛ sa kɔrɛ baro la Dawuda Tigete ale ye ɲɛfɔli kɛ Nfabara Berete tun bɛ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ kɔrɛ baro min sigira sen kan sibiri don sɔgɔma centre kɔrɛ ale kɔnɔna na segukaw fɛ yen. Groupe Corée Art et Culture GCAC Seko ni dongo cakɛda ba mun sigimɛ segukaw bara o y'u ka san 2026 ka taa bila san 2027 baaraw nun don baara mun n'u bɛna sigi bakulubaya la Seko ni dongo kalan ani fɛn kura dilan créativité k'a daminɛ ni kuma fo san labanw Segu bɛna kɛ Seko ni dongo duguba ye ni ka san kuncɛ ni festival belebeleba ye festival sur le Niger tako 22nan ɲina an ka baaraw nun doni n'an b'a fɔ ma rentrée culturelle n'o an ka groupe ka baaraw nun doni ye ɲina an kɛlen don ka baara caman de boloda i n'a fɔ an ka espace de sensibilisation ani mobilisation walasa an ka denmisɛnninw an ka funankɛninw jamana in kanu bɛ se ka don la cogo min na u bɛ se k'an ka seko ani dɔnkow dɔn cogo min na u bɛ se k'an ka danbew an'an ka maayaw olu bɛ se k'o dɔn cogo min na donc o espacew multipliera kosɛbɛ. GCAC ka rentrée culturelle kɛra ni Seko ni dongo kalan kɛnɛ belebeleba ye kɔrɛ baro mun laɲɛnamara kalanfa sɛbɛnnikɛla Dawuda Tigete fɛ a ɲɛfɔli kɛ maaw ye kosɛbɛ farafidenya lapasali panafricanisme a kunungo bi ta a n'a sini ta a bɛ fɔ min ma panafricanisme o ye tubabukan de ye mais panafricanisme bɛ mun fɔ a bɛ farafinw ka kelenya farafinw k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'u farafinw ka danbe n'u ka hɔrɔnya segin u ma n'u yɛrɛ tɛ parce que n'i ye diɲɛ yɛrɛ taabolo ma filɛ kabini yanni anw ka se nin waati ma i b'a ye k'a fɔ farafinw de kɛra siyaw ye minnu ye diɲɛ gɛlɛya sɔrɔ ka tɛmɛ siya tɔ bɛɛ kan k'a da ko caman kan donc ni an y'o de kɔlɔsi an b'a dɔn k'a fɔ o gɛlɛya minnu n'a dara kan n'a b'an ka hali bi a wulili tɛ kɛ ni farafinw yɛrɛ m'u bolo di ɲɔgɔn ma n'u ma segin u yɛrɛ ma sira dɔ fɛ k'a dɔn k'a fɔ u ka danbe n'u ka hɔrɔnya a lasegin u ma mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka kɛ n'u yɛrɛ tɛ bon o dun fana tɛ se ka kɛ ni farafinw tora farafaralen bɛɛ b'i dan ma mais n'an farala ɲɔgɔn kan de an fanga bɛ se ka kɛ fɛn ye min b'a to a bɛ fɔ cogo min kɔnɔkuru jɛlen de bɛ bi fɔ. farafindenya lapasali panafricanisme yɛrɛ mun ye misali kan ka ta kan cogo mun sifinaka minnu kun taara baro lamɛn u ye faamuyali belebelebaw sɔrɔ o la ka bɔ kalanfa jolenw yɔrɔ cɛni yɛrɛ k'a fɔ ne ye faamuyaliba de sɔrɔ panafricanisme yɛrɛ kan n'o ye farafidenya ye k'an ka farafidenya sankɔrɔ ta k'an ka culture bila en valeur n ye min faamu exposant ka kuma na i n'a fɔ an ka jamanakuntigi fɔlɔfɔlɔ n'o ye Modibo Keyita ye a y'o jɔyɔrɔba fɔ an ye a panafricanisme ko la parce que n'i yɛrɛ dɔn mɔgɔ tɛ se ka i yɛrɛ fɔ i yɛrɛ ye quoi
ma yirala k'a fɔ groupe Corée art et culture ka rentrée culturelle a baaraw ɲɛmaya kun be an ka seko ni dɔnko minisiri ko in hakilina bɛɛ bɔra ale mun na Mamu Dafe ka lasigiden bolo. Be foli bila maaba min ye ni tutigɛ ni ale ye ni hakilina ta sɔrɔ k'a bila sen kan fo ka se bi ma n'o ye an ka ɲɛmaa ye n'o ye an ka minisiri ye bi n'o ye Mamu Dafe ye seko ni dɔnko ɲɛmaa don an bɛ foli bila a ma parce que an fɛn fɛn bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛɛ ju bɔla ale de la. GK kumaga yɛrɛ k'a fɔ k'u ka saison 2026-2027 in kɔnɔ koba caman bɛna kɛ a la seko ni dɔnko kalan dilanni nin bɛɛ lajɛlen dɔ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ baarabolodalenw kɔnɔ. An bɛ to Segu min ye kɔrɛ maaw ye u ma da kuma dɔrɔn ma koyi fɔli u y'o fana sigi sen kan Segu yaasa ka se ka maaw olu ɲɛnajɛ ka kɛ ni nin waleya in ye maa minnu bɛ yen n'olu ye fɔlikɛlabaw ye denmisɛnninw don n'olu yɛrɛ sera ka dɔ kɛ segukaw fɛ yen n'u segukaw yɛrɛ y'u kɔkɔrɔma don denfoli mingoro b'o la Amadu Jara Papa Papis o denkɛ ka taa se Mayidu Aɲama ninnu bɛɛ lajɛlen kɔrɔ hip hop maa sɔrɔlenw ye Vamara o su kɛra cogo min ale ka o ɲɛfɔ an ye. Concert ɲɛnajɛ dumanba de kɛra ka groupe Corée art et culture segukaw bara u ka san 2026 baaraw nun doni lasewa kosɛbɛ. Concert mun kɛra nisɔndiya seko ni dɔnko ani ɲɛnajɛ sigini kokura segukaw bolo bawo maaw bɔra ka caya n'a fɔ dakɔnɔni ka na concert duman in lajɛ kɛnɛ mun ka ni sɔrɔfɛ kɔnɔw suguya caman kun ɲagaminen bɛ ɲɔgɔn na wa Mali siyaw bɛɛ lajɛlen ka ɲagaminen taamasiyɛn kun bɛ kɛnɛ in kan dɔnkilidalaw ka bɔ Segu kɔnɔ yan ani ka bɔ Mali fan caman kɔnɔ olu nanu bila u fila ni dɛbɛ la. Delphine Munkuro ale ye maaw la nisɔndiya ka maaw la dɔn kosɛbɛ n'a ka bɔ dɔnkili ni bɔ fɔli dumanw ye. Kala se kɔrɛ mɔgɔw ma folikan in tɛ se ka ban dan tɛ foli in na n b'u fo de ka dugawu kɛ halisa Ala ka barika don ka événement bɛɛ la voilà parce que u b'an bɔ dibi la u b'an bɔ ɲɛnafin na u bɛ joie d'an ma public kɔni dan kun tɛ public la dan kun t'u la olu de y'a to spectacle in kɛra an sago parce que ni dɔnkilidala i ye dɔnkili da cogo cogo ni ɲɛ tɛ jama sewale na i ɲɛfɛ i tɛ content donc dan kun tɛ public la k'a yira ko Mali la an bɛɛ ye kelen ye fa kelen ba kelen voilà fulaw y'an denw ye donc ko in y'o de ye. Jamakulu mun y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na ɲɛnajɛba in na u ka taama ma k'u bolo nimisa ye baw u nisɔndiyara ka sewa kosɛbɛ fɔlikan dumanw dɔnsen dumanw ka bɔ artisiw caman yɔrɔ. Vraiment an nisɔndiya bɛ kosɛbɛ u ka na activité in na wa an b'a ɲini u fɛ u ka nin kɛ sa ka kɛ Mali région bɛɛ lajɛlen na sabu ka da kan ni chef bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen ka culture kɔnɔna na o bɛna ni bɛn ye dɔw nana ni bɛn ye dɔw bɛ se ka na ni keleya fɛnɛ donc o keleya o kɛ sababu ye kɛlɛ min b'an fɛ yan a ka se k'o ban kosɛbɛ donc an b'o fo o la kosɛbɛ donc ka continuer ka na activité nin kɛ kosɛbɛ o nisɔndiya de b'an na ka ɲɛsin centre culturel n'an acteur culturel bɛɛ lajɛlen ma. Nisɔndiyaba de b'an na bon mun kɔni ye ne remarqué o ye premièrement mɔgɔ ti kuma ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ o y'an ka culture ye les bobos o ye ne marqué après les bambara aussi ça m'a beaucoup marqué vu que je suis à Ségou voilà je m'intéresse beaucoup à Ségou aussi donc olu fila bɛ ne marqué ani tɔ ninnu bɛɛ a tɔ bɛɛ fana ɲɛna. Tiɲɛna soirée in diyara n ye surtout tradition caman b'a la bɔbɔ ni bamanan foliw ɲagaminen ɲɔgɔn na tiɲɛna a diyara ne ye. Groupe Corée art et culture GK kumaw y'a yɛrɛ k'a fɔ nin ye tabilalen forobamugu la fo ka taa se san foroli ma kalo kalo jama bɛna ɲɔgɔn dalajɛ da ka gun kan Segu yaasa ka seko ni dɔnko sankɔrɔta o mun ni kalanw ani ɲɛnajɛ ni nisɔndiyaw bɛ k'a kɔnɔ.
ala sɔnna ma min ye ɲinan san yɛrɛ kɔnɔ san wɛrɛ k'a daminɛ janvier kalo tile 26 ka taa se janvier kalo tile 31 ma san 2027 an bɛ taa festival kɛ hali ni couvre-feu bɛ an b'a kɛ dɛ mamu kɔni dati bɔ ka ban nin ye ɲɛbila baaraw ye kɔkan kibaruyaw la sa Niger kaw fɛ yen u ka jamanakuntigi n'o ye général d'armée Abdramane Tchani ye nin kalo ye tile 27 ale ye ko sigi sen kan sa min ye carte d'identité biométrique nationale ye AES ta o dilanni baaraw daminɛna Fala ye juma baara daminɛna Fala ye min ye kunungo kari ye u taara ale yɛrɛ ka bugunatigɛ d'a ma carte fɔlɔ nin baara in bɛ senna AES jamana bɛɛ lajɛlen na sa maaw bɛ se ka taa u tɔgɔ sɛbɛn cogo min na min y'a jamayɔrɔ ye Fala ye n'a ye jati ta kɛ Niger a bɛɛ lajɛlen ngalamutilen don ɲɔgɔn na Senegalikaw fɛ yen maa caman de bɔra k'u ka nisɔngoya jira juma don ka kɛ ni États-Unis ni Israël faralen don ɲɔgɔn kan ka Iran kɛlɛli min kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Iran fana ma u y'a jira sa ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ joona diɲɛseleke naani tɔnjɛkulu fɛ ko n'o tɛ kɔlɔlɔ caman a bɛ baara in na nin waati in na wa min ye kɔlɔlɔw ye fana maaw tɛna a bɛɛ lajɛlen y'a nɔgɔnin fɛ Fala ye kɛlɛ in bɛ ban ka kɔlɔlɔ to maaw kan sabula a ko bɛɛ lajɛlen tɛna se ka kɛ yanni kɛlɛ ka kɛ ye Algérikaw bɛ sanga kɛnɛ ka Fala ye Algérie jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Lamine Zerwali ye si bɛ san 84 na ala ale ka kalifa minɛ a la sɔrɔdasi dɔgɔtɔrɔso dɔ la min tɔgɔ dalen don Mohamed Sekir Nekash la Algérikaw yɛrɛ fɛ yen maa kofɔlen sa a tun bɛ bana kuntalajan ala y'a ka kalifa minɛ a la nin kalo in tile 28 n'o ye sibiri tɛmɛnen ye tile 3 sanga Algérie jamana ɲɛmaaw ye o sigi sen kan Congo Brazzakaw fɛ Denis Sassou Nguesso a sigira a ka masagolo ka nɔ na Fala ye kɛmɛ siradala sa maa 94 buruburu 90 olu ye kala ta a ye u ka cour constitutionnelle maaw y'a jira sa ka fɔ ko min y'u ka jamanakuntigi ye n'o ye Denis Sassou Nguesso ye général san 82 nin ye san 40 fanga kɔfɛ a bɛna san 5 wɛrɛ kɛ tuguni hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na gɛlɛya caman bɛ sɔrɔ ko ta nasira fɛ u ka jamana na Keniyakaw y'a jira sa ko kabini mars kalo tile 6 Fala ye ji bɛ ka suru olu fɛ yen tugun a bɛ ka suru ten guwa 2,700,000 olu de bɛ bi sote olu bolo wa min ye sanji in ye a ye tiɲɛni min kɛ min ye bolimafɛnko ta nasira fɛ ani dugu kɔnɔnaw la o dun y'a jira halisa k'a fɔ ko halisa ko ji dulonlen don u kunna ye k'o ka fɛɛrɛ ɲini ka dɛmɛ don Keniyakaw olu ma Faransikaw fɛ yen banki min bɛ yen n'o ye Banque of America ye anw tɛ Afirika de ye dɛ ayiwa Fala ye sibiri tɛmɛnen ko kamalen dɔ ye ngalamuti ka don ni bɔmu ye waati min na a yɛrɛ hakili la tigɛlen f'a b'a fɔ ko n bɛ taa bɔmu bila ka taa sigarɛtinin 2 min ka na polisiw y'a cawo sabu a bɛna taa kɛ nɛgɛ la waati min polisiw sina ka a minɛ ten ka taa n'a ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na sabula ale tun b'a fɛ ka Banque of Africa in Américain in k'o bɔ baara yɛrɛ la siɲɛ kelen Faransikaw olu fɛ yen Irankaw u y'a jira sa k'a fɔ kari tɛmɛnen kununko karisa kɛ min ye fugandilayɔrɔ belebeleba dɔ n'o bɛ baarainikaw fɛ yen Émirats Arabes kɔnɔna na k'olu ye ta kɛ o la k'o fɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ min ye nin ko in ye sa k'a bɛna na ni gɛlɛya caman ye fuganko ta nasira fɛ diɲɛ kɔnɔna na sabula diɲɛ fugandilayɔrɔ belebeleba o de don Indonésikaw fɛ yen denmisɛnnin 70,000,000 u y'a jira sa k'a fɔ k'olu tɛna se ka yɛlɛ bɔlɔlɔ sira fɛ tuguni han Fala ye waleya in a timɛna kabini sibiri tɛmɛnen denmisɛnnin o denmisɛnnin n'o si ma san 10 n'o ma tɛmɛ san 16 la k'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni olu tɛ se ka yɛlɛ bɔlɔlɔ kan tuguni wa kangaridara somaw ye ni maa o maa i den yera nin waati in kɔfɛ ko a sen bɛ bɔlɔlɔ kan fɛn na Fala ye sariya a b'a ka baara kɛ wa foyi tɛna bɔ a la farikolo ɲɛnajɛ kununko Faransikaw olu ye Colombie de don dɛ 3 kɛ olu la k'u ka remplaçant de ko ten Sénégal ale ni Peru ta kɛra 2 ka taa Sénégal kanu na min ye Sénégalikaw sa u kɔni ka Nicolas Jackson ani Ismaïla Sarr olu de ye celu dasi Sadio Mané ale ma ye kɛnɛ kan nka min ye Sénégalais 2 kɛ ko min ye Coupe du Monde ye a labɛn cogo bɛ ka ɲɛ Coupe du Monde kan ka kɛ juin kalo nata in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale bɛna kɛ Mexique Canada ani États-Unis kaw olu fɛ yen Égyptekaw fɛ yen Égypte faaba la n'o ye Caire ye n'o ye CAF yɛrɛ dagayɔrɔ ye Fala ye CAF secrétaire général n'o ye Véron Mosongo Omba ye k'ale ye walan sɛmɛ maa kofɔlen FIFA tun y'a gɛn Fala ye ka sababuya kɛ san 2021 k'a nɔ yera ko dɔw la min ye yuruguyurugu ko ye nka CAF kɔni tun ye a mara a yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko dɔ kɛra ten ko ale yɛrɛ bɛ walan sɛmɛ kununko kari
o sɛbɛn o bɔra okumu kelen kɔnɔna min ye kafu ɲɛmaa ye n'o ye Patrice Motsepe ye ale kunnafoni di kɛ k'a yira sa ko Coupe d'Afrique tɔnw jamana minnu bɛna na y'a kɛnɛ ka fala ye k'a bɛna na bɔ 24 ka kɛ 28 ye o 28 kɛ kun ye mun ye yɛlɛma kura min bɛna don o la sa ani ka se ka ko minnu sigi sen kan a y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ nka a ko min bɛna na kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kenya ka ninnu fɛ yen ninnu yɛrɛ ji bɛ ka taa n'olu ye olu ni Tanzanie de tɛna n'a labɛn k'a tɛna kɛ a tɛna sigi sen kan o la Kenya Uganda ni Tanzanie kafu tɛ taa Kenya dɛmɛ jiko in na fɔlɔ ou bien o ti ɲɔgɔn ɲɛ sira la san 2027 sira fala n ko sa wɛrɛ don ni ji woyo bɛ ka taa n'olu ka jamana ma 2 ni 700 ye kafu kɔni ɲɛmaw y'a yira sa ko o kɔni ta k'u tɛna sigi sen kan o la nka o kɔfɛ min ye Coupe d'Afrique bɛ kɛ san 2028 k'o yɛrɛ kɔfɛ yɛrɛ fana Coupe d'Afrique yɛrɛ bɛna kɛ san 4 de u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan ka dulatan wɛrɛw k'olu sigi sen kan k'olu baaraw kɛ an bɛna an ka kunnafoni kuncɛ ni min ye o ye an balimamuso n'o ye Mali Bibi Sango ye Mali Bibi Sango ale yɛrɛ bangena san 1960 san fala ye muso min don a y'a ka diɲɛnatigɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ falatɔ ni yatimɛw ladonni ma min ye falaw ladon yɔrɔ min bɛ n'a fɔ ma ko Ɲabɛr a kun y'o dayɛlɛ k'a daminɛ ni denmisɛnnin 7 ye waati min na a yɛrɛ bɛ fatu denmisɛnnin bɛ 200 bɔ n'o ye falatɔ ni yatimɛw ye yɔrɔ in kɔnɔna na sɛgɛn tɛ sɛgɛn ye degun tɛ degun ye nkalon ni kajibina ko bɛɛ lajɛlen taara ka da ni muso in na fala ye den feerela don den jagola don a ye degun bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ko la nka o bɛɛ n'a y'a ka kɛlɛ kɛ k'i cɛsiri fo jamana ɲɛmaaw yɛrɛ nana ka n'a lakodɔn a ka baara la su ni tile min ye denmisɛnninw ye a sugu bɛɛ lajɛlen minnu bɛ yen n'olu bɛ tɔmɔ ɲamaw na minnu bɛ lafili ani minnu yɛrɛ bɛna ka na u don ale fɛ yen fala ye a y'i ka baara bɛɛ lajɛlen bɛn ni ne ma maa min fatulen filɛ nin ye a y'a jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ faso la min ye falatɔ ni yatimɛw ladonni na cɛsiri ni timinadiya su ani tile min ye Mali Bibi Sango ye ala y'a ka kalifa minɛ a la nin kalo in tile 27 an bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ ni ala sɔnna a ma. Dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da